أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بل مشرف لا تي في لا جبو أمبو فون إسلامي أفولي كاين نوي ألاكا كيسينا كاهنا ألاكو كنين أو بلا جلين كان أمبالا كاجة فرلا منون بي كارتشي دي فلفولا مولودو حكمو كورنانا وماتو كوفي ويه مولودو بالابن كويل بلا كرامغو ما كبو فامبلا جلين في كنين وسالين بي ني أنغا كرامغو چاما واجلو كلا چاما الماميو چاما كتاسي أنغا فامو ما أكني كورنانا أني أن وسادو ما منونا أنغا جيكولو لا جنيون في أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الخبير اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ويا زائد القدر على علمه زائدنا ربنا إنك على كل شيء قدير السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله أمي بوكا علفو سلامو على نفوليكاكا أما فوني كنين غاكو على نيشي مسامينغو ولا إن شكرتموني لأزيدنكم والله na yenvoka mbarikada ne bawjidi anga ala barikada bidoina kadaka bi kuma indogo dale afole ko ala mingo konanya foka banjidi ya rabbi ami ala info no bore ami salatu ke belebele ka cheuche afara chemi mako habibullah ko ala kanumba ko sirajullah ko ala talaka fitna yele afara chemi mako muftahu li jannati ko alijina ko negatigi afara chema ko miftahu li jannati ko alijina ko negatigi amo cheba inga keneka afara chema ala utala ko cheba ma muhammadu ne tenti sangolo danti dugo kologla ko anya ala kira ko anya dépasser ko an de ko ma damina folo awa ama damina folo kadaka anti ala kira saraso surtout muso ne ya bi muso ba fo ko chi o soro la zamzam yu de la elmaki yutihami muhammad ibn abdullah sallallahu alaihi wasallam na fara ala kira ma ko muhammadu chili kala hinai rahmatan lil alamin musulaka o de kanga munya la ko alhamdulillah kadaka yani ga to kira kungachi muso era de kunye chi yani ngato ala kira kungachi ni che mi bangena ni dengera muso ya bidiga la ko muna ko dengera muso o de sarabi ke muye demsoni dinga de kumeta se ka demsoni black ono John de ya ambo la swahibul wasilati John de ya ambo la swahibul izari John de ya ambo la swahibul hujjati afara chemi mako dalailul khairati malimam so de nana kana ambo nyana mashudona malimam so cheba inde hinena musola yani nga to alakira muhammadu kungachi chekele mesega musofuru muso bakele John de ya ambo la kaklaka kangarda chewi au kada muso nani ma koni mi ya dokwati se kada nani ma ko kada kelema wali ma kwa kini mole marake femina wa ma malakat aymanukum no te valeur kunte musola chemina na kana valeur doona ni muso ye ni kenesi alhamdulillah anya doni ne ke belebele halisa masakilangela wallahi ami ala foka ala barikada ala mizona ka on kleni kira fola klebe
ne k'i ma n ko rasulu muhamadu tile jara wallahi fɛn caman bɛ yen wallahi kira de ye dugawu kɛ ka ala deli ko ala kana mantonw dan ala kana mantonw halaki anw ti ala kira muhamadu sara sɔrɔ sallallahu alaihi wasallam yani nka to zaharaw fa kun ka ci kana ɲɛnamaya la ni muso kun nege bɔra cɛ la a bi juru don a kan na ka taa feere sugu la karisa i ka muso in ka di n b'a fɛ k'a sa nka nafolo de ti ne bolo i bi cɛ kan mɛ ko a minɛ sugu wɛrɛ i b'a wari di yani nka to ala kira kun ka ci kana o ma ɲɛnamaya la wallahi ni muso ni i sigilen bɛ cɛ min kun n'o cɛ fatura o cɛ denkɛ fɔlɔ i bi cɛ kunsigi kɛ ka tila ka denkunsigi kɛ jɔn de ye anw b'o la muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o kosɔn yani ni musobaw ye nin baara in kɛ an bi ala deli u y'a wari bɔ nafolo min na ala k'a jidi an bi bɔ ka nin musoba in fo kada ka kuma bɛrɛ t'an bolo nin ye jeturaw de sigilen ka kuma di garibu musoni ma nin ye jeturaw de sigilen an n'anw ye n'u ye tabali kɛ an bi nisɔndiya kɛrɛnkɛrɛnyana an ba bi kɛnɛ ka aja nɛnɛ jalo wallahi n'an y'a ye kɛnɛ min an nisɔn bi ja ka da ka o de ye daji k'an da kɔnɔ alhamdulilayi an ti sira tant que an ɲɛ b'u la an ti fili an ti sɛgɛsɛgɛ wallahi alhamdulilayi an b'a fɔ a ma k'a jalo an y'a sɔrɔ kɛnɛ kan an b'a barikada alhamdulilayi jeturaw caman sigilen filɛ alaw tala ye jetura mun kɔfɛ suratul fatih laban ala taala ni cɛbaw de kɔfɛ a ko muhamadu rasulullah a ko aw kana siga ko muhamadu ye ne ka ciden de a ma da muhamadu ma da a ko wallazina ma'ahu ashidda ala al-kuffar ruhama'un bainahum tarahum ruka'a sujada yabtaghuna fadlan min allahi wa ridwana ala ni cɛbaw ko suma k'u kɔfɛ kurana kalanbaw ye k'u kɔfɛ mali musow ye k'u kɔfɛ mali cɛbaw ye a ko simahum fi wujuhihim min asari sujud o cɛbaw de sigilen filɛ an bi ala deli ya rabbi u bɛna duwawu kɛ jamana ye bi quartier ngadi bi quartier tɔgɔ de ko radwatun min riyadil janna wallahi abi ka kuma cɛya ka mawludu kɔnɔ yayi duwawu jaabi kɛnɛ ini hami bi doni kɛnɛ kan ne balima muso abi jaabi wallahi abi jaabi inna lillahi ibadun iza aradu arada cɛba dɔw bi ala bolo n'u y'a laɲini dɔrɔn ala b'a kɛ ala ya aw gɛrɛsigɛ don jɛturaw la ka tila k'aw gɛrɛsigɛ don musoba dɔ la yan ne k'aw ma ko musoba min bɛ aja nɛnɛ jalo t'a duwawu ɲini a fɛ sɛnɛkɛ musow ala ye fɛnbakaw ye bi n'ale de y'a ɲini ko ala k'a k'i ye ala b'a k'i ye alhamdulilayi a bi kɛnɛ kan duwawu bi jaabi mɛ mun man d'a ye kɛnɛ kan kuma caman ala yɛrɛ dɔrɔn tɛ ni mankan cayara kɛnɛ kan a bɛ ala kila valeur bɔ a la maaw b'an kan an b'an yɛrɛ kan fɛn dɔw de b'an kan u bɛ k'an nɛni u bɛ k'an kɔrɔmatigɛ mɛ i b'a bila i kunna u ka maa saralaw bɛ kɛnɛ kan maa caman bɛ na kɛnɛ kan u ne kun ci mawuludu ko ye fiyewu u bɛ na de ka na an lajɛ ka taa an lakale e t'u dɔn k'u bɛ nin de la u bɛ nin de la maaw b'an kan an b'an yɛrɛ kɔ an ka sabali an bɛ cɛ min ka kɛnɛ kan an ka cɛ in bonya sigi an ka hɔrɔma sigi n'i bɛ sama kɔrɔw la sama kɔrɔ ɲini n'i bɛ sigiɲɔgɔnjuguw la sigiɲɔgɔnjugu ɲini n'i bɛ maa tɔɔrɔlaw la maa tɔɔrɔla ɲini maa min na waajuli kɛnɛ kan k'a kɛ baro ye n'i bɛ jahanamaden saraka bɔ i b'a bɔ k'a d'a tigi ma wa a bɛ jaabi dɛ a bɛ jaabi yanni k'a to an ka bɔ kuma la an bɛ bɔ ka yan musobaw fo an b'a f'u ye ko a barik'u ye bonya la nugu de ye ne ka émission lamɛn arajo la a dɔw kama ne kumana faruku kan maa ma to yan min ma kasi a dɔw ka tila k'an wele mɔlimatu sali anw ma ko bila i ka pilasi la wallahi ne nana don min na fɛn tɛ yen n'a ma kɛnɛ ni kɛnɛ kɛ o de kosɔn ko bi ye mawuludu ye ko an k'an jija ko kana an sen jɔ kɛnɛ alhamdulilayi ka tila ka kuma di ne garibu musonin ma ko n ka kuma n b'a ɲini ala fɛ jamakulu 7 min bɛ sigi la arashu suma la kanu ko ala k'an n'an foro jamakulu kan jamakulu 7 bɛ lahara jɔ dɔw ko tile ti jɔ o jamakulu kan an b'a ɲini ala fɛ sɛnɛkɛ musow ala ka ne ni aw fara o jamakulu kan ani hamu mu donna nin kɛnɛ alhamdulilayi an ka belebele ka kɛnɛ sini fura bɛ kɛnɛ kan tɛnɛkɔrɔ bɛ kɛnɛ kan an bɛ ala k'a kɛ wasa ye kɛnɛ in sigira hɛrɛ la k'a wuli hɛrɛ la an y'a ɲini ala fɛ ani hamu mu bɛ kɛnɛ kan ala k'a bɛɛ prezanti mu bɛ kɛnɛ kan nin kɛnɛ in ti ɲɛ ni nafolo tɛ balimamuso a ye alakira ko kɛ n'i donna alakira ko la a bɛɛ bɛ f'i ma dɔw ko k'a tɔ ci mɔludu ye k'a tɔ ye dumuniya de ye an b'a la sunkalo su huruma ko tɛ an t'a dabila su makana ci n b'an b'a la su izin n b'an b'a la su izin su Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam ale de valeur dɔw na munna t'a ka fɔ sunkalo ale de n'anw bɔ ɲɛnama sudo na munna t'a ka fɔ sunkalo an b'an ka nafolo don a la wa an bɛ sa a nɔfɛ an bɛ bɔ kuma la nin yɔrɔ in na لا ينسى من ذكره الحمد لله الذي
لا يخب من دعاه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم نصلي ونسلم على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وقرة أعيننا ووسيلتنا إلى ربنا بالقاسم محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. سر الوجود نور الأول وسر الأنجز الأكمل أين رحمة ربانية وبهجة الاقتراءات المتكونة الأكوانية قطب دائرة الكمال وياقوتة تاج محاسن الغلال. سر ذاتي وترجمان الأسماء والصفات سيدنا ومولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم العدناني الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم والختم المحمد المعلوم بحر العلوم والفيودات نفس الولاية ختمها ومختومها سر الإله أجله أن يوصف شمس الحقيقة حقه لن يعرف شيخي أبا العباس أحمد المصطفى ابن المصطفى ابن المصطفى حب الوجود المقصد المعمول من أوتي سر المسونة ولو بدا خطر على جبل الهيرة يزول ورث الولاية كاملا عن كامل متسلسلا لمحمد صلى الله عليه وسلم وعن سائر خلفائه وهم مال سرهم من الإنس والجان إذا لا سقط بعده أبدا. وبعد السلام عليكم معشر السادة الأعزاء. السلام عليكم أيها أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أكرمه نعم كان على فلك أن الشيطان ترمى. آمين. هذا ما الشيطان يا ربي أن جينا الشيطان آمين يا ربي على كان شيء ترمى. آمين. نيجي ما كنا دلو كنا نيجي تشوف رابك ما كوسافري. الله أكبر. نينا أنا على كنكا إجا أنتو يرلا كم مالك أو بيوبكي كروشي. Attention. Ika tunubu chama ibache kabo kenenga nimisi kichogodo. Subhanallah. Ini baraji chama ino be wuli kenenga kunaja be wuli. Alaba fa ama kai wuli ne ya farama wa qad budilat sayiatukum hasanat. Allah. Ay juma mi ge konni ayel maka ge juma na. O be soro kene mi ga asile flo kenenga. On ya af mina ala fi subhanahu wa ta'ala. Akadwa ni chani fembeche. Masami bi suratu ko Allah. Al-Qadir. Anyanji ki sebe alala. Subhanahu wa ta'ala. Ka fama ko alhamdulillah rabbil alamin. Salam. Nene amma fo ya ko ala ka sabre jira Allah ne joli temena su keme sabani bi woroni ko ne keme sabani bi woroni ko atemena hari bi do fle ka wuli ka ta janaza la sakatala Allah nene anya ya soro tuguni an ganga abune fo alama ka fo alama ko alhamdulillah rabbil alamin an gara mo ya fo alhamdulillah rabbil alamin nimma mi ya fo ibe sabre sura ko Allah fo alhamdulillah rabbil alamin wallahi nimma go be liman ya chama na ya fo ala bijidi afu alhamdulillah rabbil alamin nema me musibe go ngoni ma go be gansike chama na afu ala makani che wallahi ni fitri min bibolo ala be chama faraka ni fitri min bibolo ala be barka do ala ni barka do na min obse ka fedla afu ala ma ko alhamdulillah rabbil alamin ambala go de be ka ala tan chew ko ma awti ala fe awta fa ala ka limanya chama na ma awta fa ala ka uti ala ka kanuna wa afu ala ma ko alhamdulillah rabbil alamin Salame afu ningenenga fo kachie malika ukado biko kodo besena afu alama ko alhamdulillah rabbil alamin kajla kasigaga ko alhamdulillah rabbil alamin kana wambeni fo ka chaya ala di ambla kanga ni fo amma yayin salfana sali anya damna bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin la sara amina salisa amba fo alhamdulillah rabbil alamin nanya fitri sali amba alhamdulillah rabbil alamin fo ala de kamba qur'ana kono huwa ista'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum wati mi ko ala jena ay autorisation plein pouvoir ni ala barka da ala bijidi ya rabbi ala kan jini limani ya chamana ala kan wasa an go ala makani che ko masaji me ko man tawakkala alayhi nimma mi yiji sabi ala be mabuko Allahu akbar Allah man tawakkala alayhi kafahu jone ni jigi da ala kan ni jigi warula jone ni bolo flasu ala la
ko karsa ko adesara kamalola wallahi ma jo ala kadala ko man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara koni ma min sira ala be porte sortie ni adam ma de yuga daso ni tige de ala ma be dali ni be banila ni ala imla ka be kishra Allah anya jigido ala inde ka kana foya ko ala ka samere bi nyodo ala ka jira angara mo ni wati corona chogo chogo naw ni ala fo shufe ka fo tlefe ay ayere min faare ma on se katimoka ko wa inta uddu ni'mat Allah la tusuha ay angara mo e jombe ni ngenena don be bina na ta so wallahi mbalma muso e ni ngenen so yakila be chatri kene de ka don be bina ni ngenen kibara mi ta so dondo abe bangoy Allahu akbar wallahi bibba e kila kamba shimbe keni nata dondo abe fo kidi sara Allahu akbar ika kunajia dondo de be alangolo o do a profiter Allahu akbar sangolo dondo de be kare kono bi kare ngani soro ko jege fere te ka gebi ko maw ga nyogon soro ala nikra o ikangi ka promo nibi san kibaria be sa hera be e be minni kare ngoni kanga ni bi de Allah Allah ay dombe te maw be wele ni chugala kana ni o ado ko dombe ti tay yawmun laka wa yawmun alayka dondo itay dondo bika Allah on dombi ni tay ni asoro ala do ko ni ala wala nyumando ko dondo abibba sigatala wallahi abibba mbal muso ko ne de bisenine ko mi abeto ne tala abeto ala tala ni ne ko mi abeto no tala wallahi abeto ala kele de tala subhanahu wa ta'ala an yan jigi sebe ala la jalla wa ala ka fama kani ce ijo an gan te yakata o minu nana ambe quartier jumana ko quartier de fleuve wa badala ya amba nyini mawfe minu nana ko ala ni kira ne be nulu de maha yaro jamala be mana ala ni kira kama ay ala ma ko te be ni kira o ma mi nana ala ni kira kama ne be nulu de ma minu nana ko mawludu biya mawludu e jonya ala kira sallallahu alaihi wasallam ala kira bonya min be fe ne ba fe mbalma ke mbalma muso ko lahara nin tlemi on jombala wallahi dondo alkiyama kene ka samba biduru hada madembe jo fikum wala sama betoni la ilaha illallah hada madembe karo kanfo o doy ma do be keti bindonere la min ngara ala kira muhammad fe sallallahu alaihi wasallam o emina nabi kina na ala kira kama nebne de ma ekodo nanga voyage nyon fe kabomi e akila kametaro jume ambe voyage extraordinaire loke ni wula da sanmayna quartier du fleuve la kata bonsoir di ala kira sallallahu alaihi wasallam ba fe ambe ta ala kira fo sa mama be kenenga bebe présenter ala kira la on a sure ma fami ba makono nan nan bi sura aywa nan nan be ala kira ka foli sema sallallahu wasallam e ka tika borofe boro mi me bolo e ka continuer fa on nan ala kira kama sallallahu alaihi wasallam wallahi on nyanga ciude blaka na sigia wallahi makodo ba una on nyamba ko blaka na ode kama mako mi ngabo na be we muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni kuma bonya na ebolo mi ngabo ni ala kira e ka ti taife on beta ala kira no fe o emina na ala kira no fe ijonga mauludu yereke mauludu ala ka mauludu o ko fe malikia bega mauludu o ko fe harama de halalaw ne ma fi ngwada madembe jole nye be adama de sawla shetane motar de bola subhanallah ay ni gibe allahumma sallifu ale ba fu ko cido ba le bolo o kinyete ni muso sigile lawa kaya keta o wati shetane makosa subhanallah wati mi ni gwanga sala kalaka ale nyebe dole ya fe ale be ka dori mama ni ale makobo tikide la emi nana ko ala ni kraka ma ika telefoni ba déconnecter chukomi amba fo ki diskun déconnecter kabo adama don kungola kanake hashide kanake yangoy kana maro ka kibara mare diskuna iduskun fani la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam oni mamin duskun farola aw nuru de be voyage extraordinaire kata ala krafo sallallahu alaihi wasallam minum be radio la voix de cheikh ahmad tijani nu wala me minum be tele shirif la laje an ga walanda ata chugo ni nan sigira ambe inna allah kala ka salatul fatih kala shi sara o yem mauludu ya ambulu no sorla wallahi anya ala rasul nene kan ko rata nay ni ma songo ala kala la harabta jani me ko allah ni mbami ni ka islamia a jalangara ko la ilaha illallah ni tauhid min ni tara ala ba fuka fulana mebi password sanfe ni muhammad to ma ga password sanfe direct janime subhanallah amina nga password amina kase amina bajo kase uruzo we muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ijanga bajo aminata ko negati ro fanda ala ko la ni sera muhammad fe abe fo ki sera ala bugu we dandugu ni pana muhammad ko fe bita janime bajo aminata ijo nene anga sali wa ala kraka wallahi nga sabu moy muhammad an wasaba muhammad ajiki kami torambulo al amal wahid natafami torambulo we muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambe ba fo chogodi inna allaha wa malaikatahu
وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله يا الله على كان كنا جانين يجين الله كارتي مو كوسبه اما فداني اسوسياسيون مو ايا كان ني فسر والله ني سور الله jama min filɛ ka nin kɛ malikiya tɛ min bɛ se ka baraji fɔ an bɛ k'a fɔ dɔnnibaw sigilen ɲɛna maa tɛ min bɛ se ka nin baraji hakɛ fɔ ni jɔn ye ni bajo amina tɛ muhamadu mustafa sallallahu alaihi wa sallam kuranna dira cɛ kelen min ma muhamadu rasulullah sallallahu anw bɛ bonya min na muhamadu rasulullah ala ko inna allaha ko ala wa malaikatahu n'a ka marijaw ko yusalluna ala nabi k'u bɛ sali ala kira muhamadu kan ala tilala ko jɔn ko ya ayyuhal lazina amanu emi ɲa dɔ k'a bɛ ban n balimakɛ n balimamuso emi ɲa dɔ ko don dɔ a bɛ ban wallahi nin jɔyɔrɔ in bɛ ban don dɔ ya ayyuhal lazina amanu an sigilen filɛ suma min na bi don dɔ i b'i yɛrɛ sɔrɔ kaburu kɔnɔ ala ko ya ayyuhal lazina amanu ko ala k'a kɛ kira jansa ye ala k'a kɛ Cheikh Sidi Ahmad jansa ye wallahi don dɔ a bɛ ban ya ayyuhal lazina amanu minnu dara kitabuba 104 min jiginna ya ayyuhal lazina amanu minnu dara ala ka malikɛw la ya ayyuhal lazina amanu minnu y'a dɔn ko don dɔ a bɛ ban musoba minnu y'a dɔn ko a bɛ ban n'u y'u suru cɛ ko ala ka barika do ko la ala ko ne ma ko ya ayyuhal lazina amanu ko sallu alayhi wa sallimu taslima Allah askei ma bafora setigi fɛ ko sallu alayhi wa sallimu taslima ala ka mawlidu filɛ ya ayyuhal lazina amanu nene e min y'a dɔn ko don dɔ a bɛ ban ala ko e de k'a kɛ ko ala k'a kɛ kira jansa ye sallallahu alayhi wa sallam an karamɔgɔ i jɔ n'an ye salatu kɛ ala kira kan ka ca jɔn nin d'aw ma a bɛ fɔ a ma ko Cheikh el-Mashayikh Cheikh el-Mashayikh jɔ an ka don da kɔnɔ siɲɛ kelen an taara bonsoir di ala kira ma ko assalatu wassalamu alayka ya rasulallah assalatu wassalamu alayka ya asfal asfiyai الصلاة والسلام عليك يا أتقى الأتقياء الصلاة والسلام عليك يا زين الرجال الصلاة والسلام عليك يا تبيبي الصلاة والسلام عليك يا ذا المعجزات الصلاة والسلام عليك يا ذا البينات بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين رسول الله الله كوالاك أكيرا جانسي أون صلى الله عليه كرنغا نسرة جميع كو صلاة الفاتحة إبارة من بك فوا لا إله إلا الله ni salatul fati a siɲɛ kɛlɛ waliju dɔ y'a fɔ n'u b'a fɔ ma ko Muhammad al-Bakri kutubu de don waliju de don shirifi de don a ye san 20 kɛ a bɛ ka ala deli ko ala salatu di yan salatu bɛɛ gundo bɛ salatu min kɔnɔ salatu di yan ala kira nɔrɔ bɛɛ bɛ sɔrɔ salatu min kɔnɔ salatu di yan min bɛ kɛ barika ye ne ma salatu di yan min bɛ kɛ labanko ɲuman ye ne ma salatu di yan min bɛ diɲɛ ani lahara kunnadiya n'a b'a di salatu di yan ni y'i deli ni min ye i bɛ sɔn a bɛ bali min na a ye nin de sɛbɛnlen ye nɔrɔ la fara dɔ sanfɛ ka na d'a ma mun de sɛbɛnlen tun b'a sanfɛ Allahumma salli ala سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أنا ياك أنا كل هرني ما مياك شيكل كرامو يمك مين فيبارو كزيرنت أيه كوني ما ميان كشيكل لا هرني ما دو أدينا كون كاسورة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كي كتا على النوف لا هرني يكمل الله
woliju ka kuma jɔn de bɛ da la maa min ye woliju ye o de bɛ da maa ɲuman na maa ɲuman de bɛ da maa ɲuman ka kuma na anw dan bɛ nin na ko ale kama tɛ ko ala b'a kɛ tiɲɛ kama muhamadu rasulullah sallallahu o min y'a d'a ma ko sheikh il-mashayikh ko karamɔgɔ la karamɔgɔ i tɛ jɔ an ka taa baton kɔnɔ wa parce que irkab ma'ana yɛlɛ ka fara an kan an ka don kurun kɔnɔ an ka taa escale kɛ face an bɛna taa face jamana kɔnɔ sheikh sid ahmed tijani a bɛ fɔ a ma ko kutub al-maktumi a fɔra a ma ko barzakh al-maktumi a fɔra a ma ko khatm muhammad al-mamin a fɔra a ma ko bahar al-ulumi wal fuyudati nafs al-wilaya khatmuha wa maktumuha sirr al-ilahi ajallahu an yusafa man utiya sirr al-masuna walau bada khatarun ala jabal al-hirai yazulu ورث الولاية كاملا عن كامل متسلسلا لمحمد صلى الله عليه وسلم شيخ المشايخ جون كرام غودو علي حرازم او كرام جون كرام غودو ابن عربي دمراوي تاسي او كرام غو شيخ تجاني جون كرام غودو محمد الحافظ شنقيتي او كرام غو جون كرام غودو او كنا سيغالا عبد الرحمن كوسبه او كرام غو شيخ تجاني جون كرام غودو شيخ عمر فوتي جون كرام غودو سيدي الحاج مالك سي كابوتي جون كرام غودو شيخنا احمد حماه الله أكرم وفلك فيه شيخ أحمد أماه الله أكرم وفلك فيه كل شيخ المشايخ جون كرم غدرو الشيخ ألفا عمر جونغبا أكرم غدرو الشيخ محمد عائشة كبا أكرم غدرو الشيخ أبو بكر سيدي غو أكرم غدرو كل جون كرم غدرو شيخ المشايخ أبادو جون كرم غدرو عبد الوهاب سال أكرم غدرو جون كرم غدرو كان سيغا تشرنو عمر كيجرون بابا نكاي وفنا كرم غدرو جون كرم غدرو الشيخ محمد الأمين جا كابو جيمو أكرم غدرو جون كرم غدرو صاحب الفائدة التجانية الشيخ إبراهيم ناس الكولاغي شيخ إبراهيم ناس الكولاغي صاحب الفائدة التجانية كل شيخ إبراهيم ناس أكرم الشيخ تجاني جون كرم غدرو أحمد سكيرجي كو أور كرم غدرو جون كرم غدرو أحمد عبد الله أكرم غدرو جون كرم غدرو علي تماسيني أكرم غدرو جون كرم غدرو محمد زينب أكرم غدرو جون كرم غدرو محمد آميناتا وفنا كرم غدرو جون كرم غدرو من يدرابوتا أفريقيا كتاني ترى كتجاني جراند بريطانيا أترانا لندن أترانا فرنسا أنا جينا أفريقيا وجوه صاحب الفائدة التجاني الشيخ إبراهيم ناس ما فوق الشيخ إبراهيم ناس الكولاغي أيب بنيان مصر أكايا صلى على كرم محمد صلى الله عليه وسلم وعلى كذكر جنسي نقول ما تيجي من قسمنا منهم لونا على كرم صلى الله عليه وسلم أو يا صلوني على كراي أو يسرى الفاتحة تيجي من قا وني شيخ تجاني رضي الله تعالى عنه على دي آدم أكاكلا نمبر باي يجوا عن كذا نفع جوني آدم أنا أصور نيجي قربان من سواه أنا ده شيخ المشايخ كو كرامو لا كرامو شيخ تجاني والله إني على كراكن يا بسر نقولي كرا على كرافة يا بلا جلسر وده كوتو شيخ إبراهيم ياس واتي ما هكا واتي ما بدا أنكرامو نينا 2017 كلانديم ما مليون كم أني ما مليون موجا 120 مليون ngo 120 millions kalande ma million keme ani ma million muga o joli be bo mali population na o be mali population joli o kera chedo ka kalande ko Cheikh Ibrahim Niass al-Kaulahi aski chekoro banyumani ansile mbaka sumana ya bi aye bonya do sora ya soro ni alakrai Allah me ha ni ika mauludu sigi kungerode ni ya nyinga ko mauludu ko baraji membala anga be alakra kanu de sawma sallallahu alaihi wasallam quranati kama qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah naka be alafe ay ko masekelela o ba sem mangana ko ay tuku Muhammad nofe on be tuku Muhammad nofe ni jume bil hubbi ni kanu o chokoroba mi nyankala o kanuina o jone o Cheikh Ibrahim Niass ko sobe aye jie ma beda watimi aye jie complexe ayela ko kaye ala to de do ko ka be mo dabalide ko fere do de babulo abe mo hakli sheno de aye mo kamanaga ni mo kamanaga fendo be fima wallahi fendo be fima ni fema fima do mi ti ala kola ni ti ala kola fem bebe fima ni ma kamana ga numa dese numa fokani jina obe nyogon fe o ba fokani woklo obe nyogon fe o ba fokani fenro be nyogon fe e fanga di fenwere ma minka boni alaiwa Allah nyina na alako enjina na alako wallahi hada marin se ga foi ga ni ala ma minki wallahi fanga te foi la ni alate Allahu akbar aye ma kamana ga watimi aye ma kamana ga niminye mauludu sigi kunya awmbolo ya o de kama o ejumene ko alakra kanu sallallahu alaihi wasallam alakra ko man ahabbani akoni ma min gara nefe ala kira yo de fogoy kanu angara mo ko be kanu de wallahi ni kanu te fo mina fo te ni kanu te wallahi ala ni mbedi ala kirama ya kila ko ala kira ara kan ba ke mere saliwa ayi ni kanu nya dima te ala kanu ma yakolo
ako man ahabbani ni ma min girane muhammad fe wa habba hazaini sayyidina al-hasan wal husaini ko ni kenu lu fe o te shirifi ko isawa ni ko dina la ko shirifi ko tala amba fi be kafiriya dina islamiya anana duno le kono o duyi ni sona be do duyi ngono be alakira soro ni bana ni tara yoro be ta janemena Allah ma fonde o qur'ana ni alakira ka kuma kan jele ko man ahabbani wa ahabba hazaini al-hasan wal husaini wa abahuma ni kenu fafe o joye أمير المؤمنين خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم ووارث علم رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أنا نتنندو تراتا سيدنا علي صلى الله البدري من بدرك لك علي سيدنا علي السجا من ببردة رسول الله من ملكني على كراك بيرفني سيدنا علي إدراج جنا دوم القرآن آية فلو أكيد سيدنا علي من ينا آية الله بقوة تقو يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون ني آية جنا أنبا عائشة كسكنو آية فلو جنا كل ودلا على كراك لي آية الله بين جنا دون جمع ويسر على كراك دالم بأنبا عائشة كسكنو فآية سر دوم يا بيبا الله anaba nimma ngambe ko fe wallahi dona biba wattaqu yawman asra donye turja'una fihi ila Allah domi bina tadi alama domi balma muso abeke chigodi Allah ko bana manya ko ya chewele ko sawaba Allah che jolen fle seka kuma tuguni den jolen fle ba fe ka chifo barsa ko dona chi nyat seka fofo Allah damnana farkolo de sara ko asra donye domi abina siga alama Allah adam madenga miri nande nganya nyuma ta kan shi walde uma italen go fa alaki kota wallahi ngara mu avenir te sanuye nya sanu chama soro wallahi te avenir wari chama bene bolo o te avenir jume sira alaye Allahu akbar aya laba min dira ala karama ko ay sira doye do mi abena siga alama Allahu akbar Allah musobaw aw min ni ngenen si aw tana dondo abina nyugo nyala fi mina ko karsa ta du ka bana ko karsa de ni ko ndam nyogo ani karsa tunjera aw be ma jol jollo aje nyugo na nubi alkiyama bi Allah fana jara go fana jara o fli alkiyama bi alay ni ko ndamina bi alay fli alkiyama dondo abiba wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ay sira donya domi abina siga alama o don jume ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون والله على تماتنو يرك كوالد بيتونو انغرا مو مافي غا منديما نيندي ديرا على كرام صلى الله عليه وسلم او نانا كان ناسي على كراكا كنيغا انغا ميري دوندو كابي با ngane nyumanta kay shi waldoma aywa musola kaw awde ko kayni kenen sigi akanga almamu welea ananga don babba nunu ku welea al imam Sheikh Jallo minya angara mo bay ananga nyogo koy aw nya sura ale atutkiya angara mo katla ka am fa sura kenega no ya Sheikh Rasin Sal ko sobe mali ni ko zikru ko ka qasidada o do ya sura radio tuntere o do ya sura telete minu nyake alakama alakra kama sallallahu alaihi wasallam kabini 1974 Allahu akbar ka ala krama jam o chebele wado de fle domi jamuna be kosobe ube médaille dama chevalier de l'ordre national akira nyena o do we médaille dale ma ka médaille dinema ko abe bara mina kuma fiye sura on nya soro de siglemia mo de tenyo ndongo ede ta Rasin Saldo ni taraka e baro kon boro don babba du de ko e cerno Abdul Wahab Sal mi gon tome o do ke de fle ni kosobe ete cheba mi mbore kosobe cerno Omar Gijiron o kosobe o dendo de siglem fe yeta Cerno Ahmad Abubakar Baro kana sigala ulu balma ke silim fle ko ala ka ke ala kira jan sai sallallahu alaihi wasallam e angara mo anna nasi jamba fe kam mifo amena bomina o ya ala kira ko di anjia aw ni chebaw ani musoba minu kene sura wallahi anu te bodu kelena anu te kabila kele mawe anu ya nyogo soro jumene la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ode anu nunje ka soro manye ka soro wangu makane me ka angano ala kama bonya beta do ko ndo ni mayo shere e o shere ni ngenga e ba fanga jonde to foka jonde to amuso baw madora ni ne telephone mina ibiseka kuma mabina ni fe kelen ba fo ko jakse kuma kan yan wasa ani so jalendo an farfonendo ni jonde ni ala kara kanu sallallahu alaihi wasallam o muso we ka halala ni ala ka barka do ya rabbal alamin o be ka jo kena minga funtere mi abe ka halala ni ala ka barka do adewna ya rabbi abe ka singa minu ala kana singa ke bonse angara mo nyame ko duba kana sigala muso bado de ajo wallahi kana sigala ni duba ba fenjole duba na jora muso do ya jona ngani ai duo dunia tile kana sigala muso do de bati subhanallah ni kabila ba fenjole wallahi muso bado de ala sili o de atutike ni kabila bado tile kana sigala muso do ka fere jugudo Allahu akbar
musow bɛ yan kɛnɛ kan minnu cɛw ye sariya da anw ma ko depuis 2000 donna nin baara in na u y'olu don baara in kɔnɔ u ye fɛn fɛn sɔrɔ n'u ka nafolo bɛɛ kɛra olu ta ye Allah n'an nana sigi nin kɛnɛ kan ko kanu sira fɛ an kan k'a fɔ kanubaw ma k'u tɛ siɲɛ caman an karamɔgɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kanu min na ko Ala kɛra kanu ne n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ da min fɛ n'an bɛ don ɲɔgɔn fɛ o da in fɛ o de kɛra sahibil faidati a Tijani a Sheikh Ibrahim Niass al-Kawlaxi Sheikh Ibrahim Niass a ye diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ ko bihubbi rasulillah a ko ni Ala kɛra kanu ye saadati asirati wa nasli wa kullu man yar'a zimami wa yamkusu bihubbi rasulillah ta'alu madinati ala al-mudni wal amsari wal khayri yahdus بحب رسول الله أكون على كذا كانوا صلى الله عليه وسلم تويت مقامات الرجال أكون شو ترى سامبيناني سامبيدرو عليه سوما دكلا عليه ولا عليه دلو على كذا كوما كنيمة صلى الله عليه وسلم شيخ إبراهيم نياس أكون على كذا كانوا نه مودا ني على كذا كانوا مامي بورانه لا بين مودا مامي يقول شو من نبورو أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا سر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أنغرامو نينجري أكوني مامي يني من علفه كيبي كواتي مودا te musoba nuna nunu to nyaw daw nunu nyogo naw aw wasara naw ko abulo fla korota ni ala kira sallallahu alaihi wasallam wallahi aw wasara aw fna ya to nyow da aka wati mawda mawdo buka million ta ubita do kowere la minti ala koy ala kira kote u ulkulu fa fasafora ko nyedu kolo titri di ma efa ala kira join le ifa koro efa join ala kira koro sallallahu alaihi wasallam jemi niyatan itanimisa adamna to a chamanche temolo ya Allah ba iti ko yele maka malaje wa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jemi ala kama ko ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin mechi foi kama Muhammad ikake hina dan fembe o hina de freni musoba uchew ay ñoon sama tu ñoon ci ñoon sur ala kala kama ni ne limbe kuma na ni tlala ni mbada me ba fu ko ni so jale mbe kateminiga yo sur ni jume ni jie parti tu no sambe sur aw banna ñona wallahi we fara ñona laban ko tala ni mama jera jie ko la allah bani inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ni mami jera ala kola allah bani alhamdulillahi rabbil alamin ulumu so bawde tigran ko ya on wele ko ala kala kama kangana siya kana dofo ko ci ba mi kaba ko ke ni ala kala sallallahu عليه وسلم او ابن الابادو شيخ ابراهيم نياس اكو قال على كراي كاي جهرة كو عليه على كراي كنكا والنسلي على كراي سيغا فالي كانك امباسادور دو كولو نياس ekata Grand Bretagne ibita Cheikh Rames ka zawiya soroy ni tara Amerique ibaka zawiya soroy ni tara Londres ibaka zawiya soroy ni tara France aka zawiya be ni tara Sin ibe Cheikh Rames ka zawiya soroy ekana Mali ko zawiya jolibiya ekata Burkina jolibe Mauritanie jolibe Senegal oya capital bay ebe dando ala ya soro ni jonye bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ya soro ni alakram Muhammadi sallallahu musobaw chebaw minu yekene soro on be do kawe ka foko alaka sawere bi nyondo alako jama ay nyagal ni alakray ni mami ma nyagal ni alakray ibe nyagal ni guansay jiye de fouye abe soro lengo fa abe ba fu abe soro lengo fe wallahi titri be go fe titri be ba ne ma fi ngoni mina imbla voler la ko ni fini sanga bora etare ye fini do o ko karse ki ka fini nyana ka nyugonate o kere ka sanga sanduru saworo fini sanga be bi no bi no were degrader li bina ibe mbalo ka do tukuni mais ni mami ndona ala krala o sanga te bi oye barabara sanga ya rabbi ala ko barabara sanga ala ko de nauma sanga ye jumay laban ko nyuma ala ko de nauma ka sala ala kana ka cha sallallahu alaihi wasallam mawludu ere sigi kunyo de anyanga kenei anya damna node ko wati be ka koron on nya do karamo chama fana de bien ni la sara sera bara imbe continue kata o min dira o makangana ala kana sallallahu alaihi wasallam kana ala kana man kutufu an karamo kanu be wala na kelen di mola ka bokuma kono ka funya karsa kanu aka fo kon bonyata nyoe mama la hakli madafa ni aka shegude ni aka nabi mane ni aka kirade ayen bonyata de ni mayo fo maba mano fa ka mauma minu ba le ko lute mawe o make horo o make adama de maba ere kan maba ya madafa na ko koma wa ayne bunya ai ere kanga do ko nyene bange ba ne kanga bonyata de nyene ka wolijude ne kanga bunya nga shegude do nyene ka kirade nganga bonyata de sahaba do e ala kira bunya bonya sugu do la ni kanu do ayi o madeli ka ke mafe ala kira ma lagushi sallallahu alaihi wasallam mafe ga mindi ma ibita kitabu laje sunna kitabu baw sunna dondo
alakira sallallahu alaihi wasallam kosobe jolisu tun bɛ fari yɔrɔ dɔ la ka nɛnɛ kala furakɛli bɛ kɛ cogo min ka sɔrɔ jolisu tɛ alakira la sallallahu alaihi wasallam a ye gunbu sigi o joli in bɔra comme hausaw b'a kɛ cogo min an fɛ e bɛ se ka faamu cogo min u y'a bila minɛn dɔ kɔnɔ alakira y'a di sahaba dɔ ma k'o taa jolisu t'a bɔ ale bɔlen waati min a hakili nana sɔn sira ala ye balimakɛ balimamuso ni sira ala bi kalan bɛɛ tɛ papier kɔnɔ koyi wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bikulli shay'in alimun sira ala ye karamɔgɔ ala bi kalan sira ala ye balimamuso ni degun b'i kan ala bi bɔ bolo la i sigilen i ka kɔlɔsi min b'i bolo i bɛ ka la ilaha illallah min fɔ wallahi bi bɔ bolo la an karamɔgɔ ni maa min ye salatu kɛ ala kala kan wallahi tɛ to janfa na bɛnbɛnbɛn bɛ k'i kan i bɛ sigi min na bɛnbɛnbɛn janfa a bɛ k'i kan ni ni salatul fati tigi bɛ ɲɔgɔn fɛ porte de sortie bɛ d'i ma i bɛ taa ni diɲɛ kɛra kulu ye a bɛ bɔ yen i bɛ tɛmɛ ni alakira sallallahu alaihi wasallam wallahi i bɛ diɲɛ kulu ci i bɛ tɛmɛ ni muhamadi ye sallallahu alaihi wasallam ni alakira kanu n'o sabatira maa min dusukun na i bɛ ka salatu kɛ maa ka danga tɛ s'i la ne m'a fɔ i ka maa tɔɲɔlen mais ni maa min bagari la a b'a y'a yɛrɛ la wallahi a bɛ to a yɛrɛ la n'i bɛ allahumma salli kɛ i bɛ dugawu min kɛ sira tigi ye n'a ko ya rabbi a bɛ jaabi mama yi dala gese ka allahumma salli sira tigi ye ala ka wuliju de don a tigi to ye o ye ala teru ye n b'a fɛ ka min jiri la kanu mawludu min an sigira yan ko ala kɛra kanu de y'an bila la ala kɛra ma fɔ ma a ye basi siri tan koyi muso a y'a sigi tan cɛw a y'a sigi tan anw yɛrɛ y'o ni organiser k'a présenter ala kɛra la sallallahu alaihi wasallam k'i ka cadeau filɛ an karamɔgɔ n'i bɛ n'i ka masakɛ ye ko i karamɔgɔ n'i bɛna bonya k'a ka anniversaire ale de b'a f'i ye ko nin jɛ wa e de b'a bɔ i yɛrɛ la o ne se kɛra ne k'a d'i ma cɛ bɔra ni ala kɛra joli su ye a jɔra k'a b'a bɔ a ko ala kɛra joli ne k'o bɔ dugu ma a ko cɛ hakili ma baara dɛ ala kɛra nin kira ba in min dara ka bɔ nɔrɔ la kuranna jiginna cɛ kɛnɛ min kan muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ale miirila a bɛ ka miiri a ye minɛn sigi a da la a ye joli min a y'a min pewu a tilala ka na ni minɛn lankolon ye depuis an ma don ala kɛra b'a dɔn ko maa tɛ ko dogolen don o tɛ e wa tile bɛɛ ba suguba la tile bɛɛ ba baaraw la i bɛ k'i kun gosi maa dɔw kun i ye wala haramu dun e bɛ ka min kɛ i yɛrɛ b'a dɔn kana maaw bɛɛ ni e kɛ kelen ye kana bɛɛ suma i yɛrɛ la maaw tɛ kelen ye dɛ maaw man kan dɛ wallahi maaw tɛ kelen ye dɔ y'a janto a yɛrɛ la kamatigiw bɛ yen kɔsɔtigiw bɛ yen muso dɔw sera u y'a to ala kama cɛbaw dɔw bɛ yen u y'a to ala kama olu ne tɛ kelen ye a ye joli min a donna ala kɛra ko a ma k'i ye mun de k'i ka nabi ɲuman joli la cɛ a kamana gana ale hakili la ko kira ma ye a ko ma fa'alta bi dami nabiyika i ka nabi ɲuman joli e sɔnna ka mun de k'a la i da de a ma se ka nkalon tigɛ a mɛnna ala kɛra ko k'a kɛra cogo di a ko ala kɛra a ko ne y'a min a ko n y'a min ala kɛra a ma a lagosi a y'a min ni mun de a y'a min ni kanu de kanu de don ne b'a fɛ k'a jira i la ni maa ye kanu kɛ ni min ye ala b'i lajɛ ni ŋaniya de ko innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa rawahu abu abdullah muhammad bin ismaila al-bukhari al-jufi as-sunni nka n bɛ ka minnu f'i ye anw tɛ ziiri fɔ bil kitabi wa sunna as-sunnatu al-muhammadiyya sunna min ye ala kɛra ta ye a jɛlen tɛ fiyewu dɔ ye ala kɛra joli min ala kɛra maa lagosi bi ni nin kelen sigira cɛw sigilen filɛ musow sigilen filɛ u ye kuranna kala u ye dalailul khairati kala u ye karamɔgɔ wele ko kana ala kɛra mankutu fɔ ni ala kɛra nana kɛnɛ kan ko kira anw ye nin kɛ bonya kama lagosi b'a la wallahi kira t'aw lagosi wallahi kira t'aw lagosi a bɛ diya yɛrɛ de o e ka taa diɲɛ parti masa dɔ wele ko nin jamakulu in farala ɲɔgɔn kan k'u b'a fɛ k'e ka parti defa n'a nana a bɛ cadeau dɔ d'aw ma ni ala kɛra nana kɛnɛ kan wallahi an bɛ kira ka cadeau de sɔrɔ sallallahu alaihi wasallam an b'a fɔ quartier di fleuve ni ma ɲina ani bamakɔ kura ani musoba minnu bɛ yan an balimamuso minnu bɛ yan hajja bajɛgɛ ninnu hajja umu jara ninnu u bɛ jara ɲaasi ninnu an ɲɛ b'a caman de la koyi n'i k'i bɛ nin fɔ dugu lajɛ ka ne ne to yan ni musoba ninnu ninnu de y'anw kanu ala kama o kɔfɛ ala kɛra kama sallallahu alaihi wasallam a nana ka na an kalan yan an ka fana jara de ko y'an ka ɲɛmɔgɔ ye fana jara ala y'a miniji dɔgɔya an ko k'an tɛ se ka mawludu bila ala ni jalo yɛrɛ sababu mawludu ko mana dabɔ jalo b'an dɛmɛ a na n'a se ko damayira bɛ yen a bɛ karamɔgɔw wele mawludu ko la an de bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ a kalandenw kalan a y'an kalan suran caman na an sera an ka sera an suranw na nin y'an san naani nin y'an san naani aw labɛnnen don san nataw la halisa k'a bonya ka tɛmɛ nin kan inshallah an bɛ fɛ a ka bonya ka tɛmɛ nin kan inshallah an mawludu an y'a daminɛ an tɛ fɛ k'a bila inshallah n bɛ foli bɛɛ jalen ma cɛw ni muso fɛn o fɛn nana n bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn ka dɔrɔmɛ kelen kelen na an bɛ bɛɛ fo
ala ni alakira bonyana baraka kam mi bela jeli fo allahumma salli ala sayyidina muhammadil fatih lima kulika wal khatim ma sabaqa nasir haqqi bil haqqi wala adila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi darim azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin enye be che bawu ani musobaw be farfo lendo ani so jalendo ni kenenga ani so jale min jumede ko alakira kera on garsigi sallallahu alaihi wasallam ako ana hazzukum minan nabiyina wa antum hazzi min al umam ako nabiyo saradala ne den tiga bo ne be nawde ma awfana ne ni yoro kera awde ni yoro kera ni on awni ni yoro min sur anna no de manifester ani so ji ananga wasa sambe kono salo an sigira ya alhamdulillah ambal mo musofi association dana maw minum be jigaw fere ni kenenga nubu ka halani ulude ka seranka awma la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabni dugu jera qur'ana be ka kalaya dalalu khairatu kalana o ko fe ka do ke ka karamo wele ko kana wajulike ko ala ka basiki do anga jamana kono bulu yere be bara mina ko ala ka barka do ala ka bendo ni nyogonche o ye do ke jamana ye ka do ke jamana ye katla ka do ke islamia ko ala ka islamia sangorota ambo ni so jade la ambo farfonde la ambe do ko awere no tele shirifla mawye ko kullu amin wa antum bi khair sanwosa anyere ka je anga ni ngeni heray kake wasay kake farfoni jamana mi amba ko ko mali adombe ni islamia sufilama ni ko islamia sufilama we islamia mi abe mauludu rekoni abake samba ba kele aniko ambe jamana mi kono mauludu be ka kono on ambe ka continue anfau wala muhammad wa ali muhammad wa sallim wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin nimbela jelen ko fe ambe ala deli barka munum be mauludu kelila ala ka barka damma mauludu dabora aywa alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam afasamantiya adoni ana jugo baw doni alaka jugo banunu la degili alako o keli noya anye ambe allah subhanahu wa ta'ala deli musaka munu nu o kera abora nafolo munu na alaka barka do ala kala deli jamana ya alaka basigi jamana dew alako ben alako don dakelen fe ku bo dakelen fe ambe allah subhanahu wa ta'ala deli samare ta'ala ko irana haza wa akhiru da'wana الحمد لله رب العالمين adonga haidara donga ka fuzani sanuni wariye